El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islam dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islamé do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo mali islamé bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna na kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islamé dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna na misru konna na tarkatigu bela jilen wuleno ko jobi ambe onabanta farautaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalifa bainye minya angani mugadam bainye anyuma misaka sege ama chugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana taka daka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyemo ya ko fenfen ajora joro la ka nisoja mogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo temindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolon olube aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di Agence Dunia Travel Service jenyu ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hijini umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka noya silame bela jele ye innal hamda bela jelema amunu ba fe ka voyager ka soro amade ku soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chaman chamanye kare munun dilala norme konnanna au ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni kare jolenye foite jigi kono ibiseka do akonnanna tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konnanna kare unun be sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala kata sesika soma Kenyeba kita umanyina Nyoro di Sahel mauko kata se Kolokani Jijeni fokata se Bemama Somatra fien foroko Somatra kauli herala kase herala زخرهم دايما منجدد
ambade te duma kanubaw ample domine ko bebina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nywan zora kono nana anga na nywan nege ni ko te duma bibina iba foko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fengo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyamakula maka nyamaku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fengo fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibane gaduro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 mbalmake ibe ka fɛn fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min. Hôtel Lafia dagayɔrɔ bɛnnen don Sebare Bangekaba secteur 3 kɔnɔ ka taa se dagabana batiri lithium ma pour que ka se ka dususuma fara kiliyanw ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn Hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi Hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i sen fa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw sen fa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera Hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bi fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bi se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ aw bi ja ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bi fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi Hôtel Lafia kɔnɔ min bi maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw sen fa joona aw ka 11. dugutigi ni wari dafara a ye passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma ala ka tile hɛrɛ da an bɛɛ lajɛlen ma ala ka sababu ɲuman k'an ye sunkalo ale tile 3 ye bi ye mars kalo fana tile 3 ye bi ye san 2025
ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'a daminɛ Asimila ka taa se premier ministre ma ani ministre bɛɛ lajɛlen an yɛrɛ ka ministre filaw n'o ye seko ni dɔnko ministre ni kunnafonidilaw ka ministre k'olu fo keba burukinakaw fɛ yen an b'an terikɛ fo Iritanba Jean Emmanuel premier ministre a ye studio d'a ma an ka baara kɛ fo ka taa se an nali ma i y'a studio ni yɛrɛ wa ni donna yen nɛnɛ de b'i minɛ premier ministre ale fana tun ye journaliste de ye bon journaliste do halisa an terikɛ do an bɛ capitaine fana fo a n'a ka cɛdenw u ye an bonyali min kɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an yɛrɛ ka lasigiden n'o bɛ fana ambassadeur k'a fana n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo colonel major Ablaye Sidibe ale bɛ ambassade la an b'a fana fo ka ambassadeur yɛrɛ furumuso fo n'o ye Zena ye keba malien fɛn fɛn bɛ kɔ kan an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn an jatigiw k'u bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ na an taara an nana dantigɛli jan t'o la tuguni fɛn caman bɛ yen mɔgɔw y'u ye nka u m'u faamu an n'u ɲɛf'u ɲɛna Fespaco taali keba jula dɔgɔ do koyi Fespaco a bɛ labɛn sɔgɔmada in na an bɛna na an da don kuma minnu na olu la belebelebaw ye mun ye Bayangarakaw fɛ Bangas mara la funanɲɛni 3 olu bɔnɛna u ni na Fespaco Burkina y'a ka étalon kɛ 3 ye i b'a dɔn ko Mali dɔrɔn de tun ye 3 ye wa nin waati in na Burkina fana kɛra 3 ye Senegal 2 b'ale bolo a tɔw kɔni sa an ka jɔyɔrɔw ani an ye fɛn minnu kɛ kɛnɛ kan an n'olu da mɔgɔw tulo kan bɔbɔmuso dɔ keba i tulo dayɛlɛ dɛ boisson dilan concours tun bɛ ani dumuni dilan concours boisson dilanni na bɔbɔmuso de kɛra fɔlɔ ye a ye sɛbɛji de dilan sɛbɛji a tɔgɔ ye ko Suwan Tera fila minnu tun bɛ olu ko k'u sigi k'u ka kuma fɔ a ɲɛ kan ko sɛbɛji tɛ dɛ k'u bɛ ka bɔbɔmuso sutura k'u ka kuma fɔ a ɲɛ kan nka keba prix tun ye 5 de ye taabolo 5 tobili magaɲɔgɔnlɔnw a bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na jɔyɔrɔ 3 bɛ di Mali kɔni sɛbɛji boisson ji t'a la Mali ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ an na tila k'an da don la Bamakɔ yan an b'a yira maaw la k'a fɔ sa min ye wolomasiri tabaw ka dangan ye n'o ye Général Keba Sangara ye ale tun bɛ taama na an ka kɛlɛdagaw kɔnɔna na Segukaw fɛ yen min ye Sirila Mini ka yɔrɔ la n'o ye Banakɔrɔ ye maa minnu tun bɛ kalan na ye polisiya la olu ka kalan o kun cɛra CNT ko ale ka kuma dɔ bayɛlɛmana k'a bɔ a tigiya la k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye keba an na dɔ fɔ o fana na an ka maliden dɔ Kayikaw fɛ yen Kayi sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu fatura olu musow ale ye dɛmɛku ye malien dɔ fana bɛ Kucalakaw fɛ yen ale fana ye dɛmɛ kɛ sɔrɔdasilakaw ye an na nin bɛɛ lajɛlen fɛn sisan k'a ɲɛfɔ maaw ye u bɛ se k'a faamuya cogo min na k'an to Jani ale kumaso kɔnɔ Wagadugu taga o tɛmɛlen kɔfɛ. Keba bamananw ko dugu bilali o ka fisa ni laada wulili ye keba bamanankan na u ko ni maa min y'i dan tulon na k'a bɛ sɔn k'i da sɛbɛ la keba tulon tɛ yen koyi sɛbɛ de bɛ kɛ sɛbɛ ye maaw b'a fɔ de ma ko tulon n'i ye maaw ɲininka u b'a f'i ɲɛna ko ɲɔgɔlɔnbɔ ɲɔgɔnna manamana ko tɛ keba nka manamana mɔgɔ tɛ se ka ɲɔgɔlɔn bɔ dɛ seko ni dɔnko ɲɔgɔndan min n'an kun taara la Wagadugukaw fɛ yen an bɛna na fɛn damadɔ fɔ mɔgɔw ka se k'o faamu keba a fɔlɔ ye mun ye an ka ja 11 min taara Mali tɔgɔ la gouvernement ka dɔrɔmɛ 1 t'a la dɛ an k'o fɔ mɔgɔw ye denmisɛnninw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an'u ka timinandiya olu de y'u ka jaw dilan ka taa u tɔgɔ sɛbɛn Mali tɔgɔ la ka taa ɲɔgɔndan in na a ko bɛ kɛ ten fan bɛɛ lajɛlen fɛ ja a bɔli fɔlɔ n'a tun fɔra ko Mali ko ale filɛ nin ka taa Burkina keba diɲɛ bɛɛ bɛ siran o ye Solomani Sisow ka waati ye
o ye Asko Faro ka waati ye, o ye Asan Kuyato ka waati ye, o ye Sheikh Umar Sisoko ka waati ye, o ye Alama Hinena Falaba Isa ka waati, Balamusa Keita tuma an bolo tuma min na, ani an ka ɲɔgɔlɔnbɔla caman minnu tun bɛ ko dɔn ka ko kɔrɔ dɔn n'u tun b'an ka jabɔlaw dɛmɛ baara la Keba. N'a kun fɔra ko Mali nana, bɛɛ ja bɛ tigɛ palaw. Nka nin waati laban in na, n'a fɔra ko Mali nana Keba, u b'a fɔ k'aw bisimila n'an bɛ kun. Mun nana n'o ye, sinima ale ni dɛmɛ min ka kan o dɛmɛ tɛ a ye. I b'a dɔn kabini san 2019 bɔra la, Yenenga tɔgɔla walan kɛnɛ ɲɔgɔn dan kan, an kun ma se ka taa. Wali o san an taara ni ja min ye fana, o ja fana kun dilanna denmisɛnninw fɛ u yɛrɛ ka wulikajɔ la. Daraba ale ni Omotimbe olu de ye ja dɔ dilan dɔgɔnɔw ka ko kan, o fana tun bɛ étalon Yenenga la, an ma se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ. Keba, Burkina ja min ye jɔyɔrɔ sɔrɔ. I b'a dɔn ko Burkina jamana ye joli di cɛ yɛrɛ ma danni ma 500,000. O sente dɛmɛbaga jɛkulu ye min di a ma, a n'a yɛrɛ taara mun ɲini k'a ka cɛsiri kɛ ka fara a kan. Keba n'i b'a fɛ ka sinima ɲuman dilan k'a sigi sen kan ka se k'a kɛ ka mɔgɔw wasa, a dɔgɔmanda ye miliyari 1 de ye. E maa min ma dɛmɛ sɔrɔ, e yɛrɛ de wulila i yɛrɛ ye k'a fɔ k'i faso don ka taga n'a ye, ni i ma jɔyɔrɔ sɔrɔ, i kan ka fo ka tanu, sabula i y'i se i y'o de kɛ i ka jamana ye. Keba sinima jabɔ yɛrɛ bɛɛ ka sen bɔ a la, an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ. Mali, a tɔgɔ bɛ da mɔgɔ o mɔgɔ kan, a tɔgɔ bɛ da fɛn o fɛn kan k'o kan ka taa jɛrɛ kɛnɛ kan, u k'u hakili to mɔgɔw tagatɔ ani mɔgɔw kɛcogow la. Keba n ye fɛn dɔ la kɔlɔsi Wagadugu, ɲɔgɔndan dɔ tun bɛ yen ko Mali, Burkina, Niger, Guadon ta nasira fɛ, n bɔra ka min f'i ɲɛna san da bɛna tila ka don a la. Min y'an tɔɔrɔ, an ma jɔyɔrɔ sɔrɔ tɛ dɛ. Nka Keba n'i ye e yɛrɛ ɲininka Mali ni Burkina ni Niger o, jɔn de ka girin? Bɛɛ t'a fɔ Mali ya, nka n'an m'an farati u bɔcogo bɛ ka ɲɛ n'an ye dɛ. Kɛnɛ ka ɲi, Keba bɛɛ kun bɛ ɲini ka na an dan n'an ka mɔgɔ ka yɛrɛ, c'est-à-dire mɔgɔw yɛrɛ de y'u yɛrɛ ta ka taa u yɛrɛ dɛmɛ kɛnɛ ka ye ka baara kɛ. Tuma min na Nizɛrikaw bɛ se ka avion d'u ka mɔgɔw ma ka taa, tuma min na Burkina kɛlen don ka fɛɛrɛ tigɛ k'a ka mɔgɔw labɛn kɛnɛ kan ye, o y'a sɔrɔ an tɔw taa togo yɛrɛ ye kabanagan yɛrɛ ye kɛnɛ yɛrɛ ka fɔlɔ. An b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ, ni fɛn o fɛn kɔni bɛ kɛ k'a bɛ taa kɛ Mali de tɔgɔ la, u k'u hakili to nin yɔrɔ in na, a nafa ka bon kosɛbɛ, parce que tɔgɔ ɲuman n'i y'a sɔrɔ Mali don, tɔgɔ jugu n'i y'a sɔrɔ Mali don. I ye cogo ma ɲɛ, i kɛra cogo sugu la fɔ ko Maliyɛnw de don. Ɲɔgɔndan ninnu kɛnɛ ka Keba, maa maa taara bɛɛ y'i jija k'i cɛsiri yaasa jamana bɛ se ka ɲɛ cogo min na, jamana bɛ se ka ye cogo min na, nka a kɛla gɛlɛyaba de kɔnɔna na ɲina. Ɲinan ta gɛlɛyara dɛ, a gɛlɛyara fo ka taa fɔ a gɛlɛyara. Mɔgɔw yɛrɛ de y'u débrouiller u yɛrɛ ye, parce que a fɔra ko musaka min kan ka don a la, o ma sɔrɔ ka bɛn ni mɔgɔw ta waati ye. San tɔw la Maliyɛnw bɛ taa cogo min, mɔgɔ ma se ka bɔ yan ɲinan ka taa ten. O kɛrɛfɛ fana, lajɛ minnu bɛ kɛ ko AES, u k'u hakili to olu fana na. An bɛ maa camanw ye, u bɛ taa jɛrɛw ni fɛnw, u b'a fɔ ko Maliw nana Mali tɔgɔ la, u k'a jateminɛ. N'u bɛ taa ni Mali tɔgɔ don, a ka don bɛrɛ la ka ɲɛfɔ a jamanaw ye, an de ye karisa ninnu bila ka taa nin kɛ, nka ka taa fɛnw kɛ kɛnɛ kan ye. Mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ taa, i yɛrɛ Maliyɛn dama, i bɛ taa sɔrɔ an ka mɔgɔ bɛ ko dɔ la Keba, i bɛ ɲininkali kɛ ko nin daminɛna don jumɛn? U dun b'a fɔ k'u nana Mali de tɔgɔ la, a tɛ ko e la ye k'a fɔ ko ninnu tɛ se ka nin baara in kɛ. Fo jamana k'a jateminɛ de sisan, jɛkulu min bɛ AES ko ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ yan, kulu kelen ka yira mɔgɔw la, bɛɛ b'a ta min ka dabada ma, baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na. N'o tɛ n'a kɛra ko bɛɛ ka wuli ka taa fɛnw sigi ten, laban t'a la dɛ. A dun bɛ ka taa kɛ ni Mali de tɔgɔ ye. A bɛ ka taa fɛn o fɛn bɛ taa kɛ a bɛ fɔ ko Mali, u k'u hakili to o yɔrɔ fana na. Jamanaden kɔni bɛ bɔ k'a bɛ taa Mali de tɔgɔ la, a bɛ taa Mali de fɛ, a y'a ɲɛɲini k'a dɔn mun ni mun don yan'u tigiw ka bɔ,
non tɛ a don dɔ la ma a kuma sulu bɛ bonya an ma dɛ a kuma sulu bɛ bonya an ma kɛba o kɛrɛfɛ an ye mun la kɔlɔsi o ye k'a fɔ ISC a jamana bɛɛ lajɛlen ɲɛbɔlen don Mali fɛ a jamana bɛɛ lajɛlen ko ko Asimi ɲɔgɔnna kɛba jamanadenw ŋunanga olu yɛrɛ ta Burkina b'a fɔ ko Asimi olu ta Asimi fɔ olu b'a fɔ ko Asimi de aha ni ko ko Asimi ko votre Asimi là il doit venir chez nous ici non mi ma onda indala e auto kalama kɛba an bɛ mankan ba ci min na yan o tɛ Burkina dɛ i tɛ politique mɔgɔ mankan mɛn ko a don ta a bɔ tan i tɛ premier ministre kɔrɔ ye lɛrɛgutigɛ la i tɛ maa ye ka bɔ bɔlɔlɔ ka ten ala aw bɛ minnu kɛ yan ko attaque dɔ kɛra yan fɛ kunna sini k'a sɛbɛn n'i y'a sɛbɛn i bɛ taa fara u ka fɔlɔ n'a ye k'a sɛbɛn ko attaque kɛra Sibi sira la kɛba e bɛ taa fara Sibi sira mɔgɔw kan e bɛ taa maintien kɛ e ka baara t'o ye o anw fɛ yan bi e yɛrɛ k'i sigi k'a jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ mankan na an k'a sugu bɛɛ an k'a k'a sugu bɛɛ ye kɛba a jumɛn bɛ ko jiminɔgɔ bɛ jumɛn na a jumɛn bɛ ko fɛɛrɛ dɔ bɛ a la a jumɛn bɛ k'a tɛ dumuni kɛ munna don o don olu b'o la su ni tile foyi tɛ fɔ u ye a y'a don ta a y'a bɔ ta a kɛkun yɛrɛ ye mun ye ko ka fanga sɔrɔ ka di olu ma u k'a kɛ cogo min ka di u ye ala tɛ jigin ka kuma mɔgɔ fɛ dɛ an b'a fɔ min bɛ sɛnɛ an k'a bɛɛ ka ɲi nka k'an kɛ boloŋani tamaseere ye an fadenw cɛla ko kuma caman in bɛɛ ye Mali de ye a bɛ maa kuma suri dɛ don o don hali fɛn ncinin ni fitinin an ka mɔgɔ b'a ta k'a bila bɔlɔlɔ kan i k'a fɔ ko balawu n bɛ misali kelen d'i ma maliyɛn minnu bɛ baara la États-Unis olu ka grève i b'a fɔ ko o grève tɛ école karamɔgɔ n'olu fana bɛna taa préavis la i b'a fɔ ko préavis tɛ fɛn o fɛn bɛ yen anw fɛ yan bɛɛ kɛra kunnafonidira bɛɛ da bɛ fɛn bɛɛ la don o don aw minnu tun bɛ k'o kow kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan aw minnu bɛ conférence baw la aw minnu bɛ ziirinda ninnu na aw minnu bɛ bɔli la don o don ka kuma a ka kɛ tan a ma ɲi tan nin ɲɛna tan foyi dɛsɛ tɛ aw la jiko dɛsɛ t'aw la kuranko dɛsɛ t'aw la minɔgɔ tɛ aw la aw fɛrɛ bɔlen don aw lafiyalen nka aw de ko ayi ko a tɛ kɛ ten ko fo a ka kɛ aw ta ye ne ma nin de faamu don o don i b'a mɛn ko Mali de la nin fɔra f'i ja bɛ tigɛ suma dɔ la sɔgɔma ni wulila k'u ye mun fɔ tuguni an k'a lajɛ koyi an bɛ jɛkulu de kɔnɔna na an bɛ jɛrɛ de kɔnɔna na diɲɛ de ɲɛ bɛ anw na bi anw de bɛ tan don o don premier ministre kɔrɔ dɔ bɛ nin fɔ président dɔ bɛ nin fɔ ministre kɔrɔ dɔ bɛ nin fɔ fɛn dɔ bɛ fɔ maa minnu b'a la n'a t'u ɲɛna est ce que u tun bɛ na an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n'a t'u ɲɛna aw ko min ye démocratie ye k'a dilan k'a kɔnɔbɔ k'a fɛrɛ bɔ k'a sariyaw sigi ninnu m'a sɛbɛn o fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi u m'a sɛbɛn o olu m'a sɛbɛn dɛ u nana sɔrɔ a sɛbɛnnen bɛ yen u nana sɔrɔ a sariyaw bɛ yen a gɔlɔnna cogo min u b'a fɛ ka mun dilan kɛba Asimi ninnu wala baara b'u bolo parce que an dafɛ jamana tɔ ninnu si ni i tɛ nin mankan sugu ninnu mɛn yen fiyewu a b'anw de fɛ yan don o don bɔlɔlɔ kan i bɛ ko kura dɔ ye wa n'i y'a se i bɛ taa sɔrɔ nkalon ma kɔrɔ a ye a kɛkun ye mun ye ko ninnu ka se ka bɔ fanga la a t'aw miiri aw dɔw k'aw hakili jagabɔ k'aw sigi aw ka kow lajɛ ka kow kɔrɔ dɔn e ye san 30 kɛ fɛn min b'i bolo a taara ka d'i ma san 30 e ko sisan k'e t'a fɔ ko jɔn ko ala ne ye n se kɛ a caman bɛ bi kɛba olu da t'a la o bana b'olu la o olu bɛ bana dilan na o olu tɛ ka kuma o minnu bɛ ka kuma bi n yɛrɛ ye kelen mankan mɛn ko jeunes kan ka wuli k'u jɔ de ko parce que k'olu jeune dama de ye kɛlɛ kɛ a gɛlɛyara sa dɛ to ko kuma tɛ fɔ na ko kuma tɛ fɔ gɛlɛya ko kuma tɛ fɔ kuran ko kuma tɛ fɔ degun ko kuma tɛ fɔ n'i taara kiiri la i bɛ kɛ cogo di wari yɔrɔ ko kuma tɛ fɔ baarantanya ko kuma tɛ fɔ denmisɛnninw ka kalanbaliya ko kuma tɛ fɔ a bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ fanga la u ye wari dun u y'a kɛ tan u y'a bɔ tan n'i ko nani a daluya an ka kuma an k'an sigi n ka kuma di ma ko ko ne yɛrɛ y'a mɛn de jamana bɛ se ka jɔ n y'a mɛn la i t'i jija a dɔw daluya ka kɛ e yɛrɛ bolo ten sa yaasa an ka bɔ degun kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ ko in ye tiɲɛ ye anw de fɛ yan fana kɛba maaw bɛ kɔ kan don o don u bɛ fɛn minnu fɔ an b'a warankata bɔlɔlɔ sanfɛ
a bɛɛ kɛ kun ye mun ye a ka tiɲɛ a ka ci ne hakilila ni nimisa bɛ mɔgɔ la bɛ est-ce que M5 mɔgɔw tɛ n'u tun y'a dɔn k'u ka wulikajɔ min laban tan est-ce que u tun b'a kɛ n'a taara dɔwɛrɛ sogoloni daminɛ Mali kɔ kan dɔwɛrɛ bɛ ka sogolo kiba u bɛ ka dɔwɛrɛ sogolo Mali kɔ kan u bɛ ka sogolo yan a mɔgɔw u ka mɔgɔw bi yan u bɛ ka sogolo u bɛ ka jaw ta yan ko maliyɛnw minnu bɛ yen k'olu ko k'u bɛ gouvernement ninnu bɛ tunga la o fɛ u bɛ ka kow labɛn su ani tile Burkinakaw fɛ yen kiba tɛgɛ kɛra maa dɔw la minnu b'a fɛ k'a ɲɔgɔnna kɛ yen anw dafɛ jamana dɔw bɛ yen bi an ka politikimɔgɔw sigilen don yen u bɛ bɛnbɛnbɛn na ko marisi kalo in k'u b'a bilen ko k'a da an ka mɔgɔw tɛgɛ yan k'u y'u sago sɔrɔ sisan ko kuran tɛ yen ji tɛ yen nin tɛ yen nin tɛ yen u yɛrɛ bɛ k'a jate nka fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ a la an k'a dilan ka ɲɛ o t'olu ka sira ye a ka dafiri dɔ dafirila an b'o kɔlɔlɔ kɔnɔ n'aw nana dɔwɛrɛ dafiri u bɛ taa wolo min na a b'o dɔn aw t'u sago ye caman t'u sago ye kiba a ka tiɲɛ olu k'a ta a ma kɛ olu m'a sɔrɔ nka n'o kɛra i sigi k'i miiri k'i hakili jagabɔ mun de y'a to nin ma ɲɛ anw bolo dɛ M5 lajɛ bi kɛ M5 de ma wuli ko a ma ɲɛ ka fɛn bɛɛ kɛ i bɛ ka yɛrɛ fusar'u ma parce que i bɛ ka u to u ka mankan kan don o don mais bi boulevard tɛ nin ye de maa tɛ se ka taa o parce que tigi bɛ k'o la hali ni mɔgɔ b'i kɔ tigi de bɛ k'o la i bɛ ka tun y'a to a ka kɛ de o ninnu t'a to a ka kɛ o kiba ni fanga b'i bolo i bɛ fanga kan ka baara minnu kɛ i b'olu kɛ hinɛ jamanadenw na i ka tiɲɛ fɔ i ka baara kɛ i ka kɛ laadiri ye maa b'i nɔfɛ n'a bɛ ŋanamu ni namara kɛ a tigi gɛn ka bɔ yen fɛn fɛn bɛ kojugu ni mangoya jugu ta ka sigi fanga ma kana k'i taama ɲɔgɔn ye ko o ko bɛ jamanadenw tɔɔrɔ yɔrɔ cɛya la i kana sɔn i ka yala kuma ta k'a fɔ k'i y'a kɛ wa n'aw bɛ fɛn o fɛn kɛ a y'aw sara mɔgɔw la aw ni mɔgɔw ka kuma a y'a da yira maaw la kiba b'an ka politikimɔgɔ dɔ fo yan n tɛna n'a tɔgɔ fɔ a ye ɲɛfɔli kɛ ale ka AES kun jumɛn na ale ko k'ale tɛ AES la a ko k'ale ma fɔ ko AES man ɲi ale ma fɔ ko an kana AES sigi mais ale bolo AES sigi man k'a to an ka bɔ CEDEAO la parce que o ye belebele dɔ ye i bɛ se k'i to kɔnɔna ka ncini dɔ baara kɛ ka mago dɔ ɲɛ i yɛrɛ ne ko a ma ko n'e tun ma kuma mɔgɔw bɛ nin dɔn cogo di don o don e ka kumaw bɛ ka ta ka bɔ a minɛn kɔnɔ yan baara fila bɛ yan bɔlɔlɔ sanfɛmɔgɔw ninnu e y'a jumɛn ye ko kɔngɔ b'a la kuran b'a bɛɛ ka so n'o tɛ connexion bɛ tigɛ mɔgɔw fɛ yen anw bɛ kuran tigɛ ko kuma na i y'o m'olu da connexion b'u bolo forfait b'u bolo u siyɔrɔ ka ɲi u dayɔrɔ ka ɲi u bɛ furakɛ ka ɲɛ olu de ko ayi ko anw tɔw bɛ fɛ mun ka kɛ k'o kana kɛ dɛ k'a ka dafiri n tɛ e seko ni dɔnko tigilama mun bɛ t'e da don gɛrɛbu ko kuma na mun bɛ t'i da don mɛtiri ka murutili la mun b'i ta k'i yanga o la e bɛ seko ni dɔnko baara kɛ i ka seko ni dɔnko baara kɛ an kɔni b'a fɔ ɲɛmaaw ye u ka jamanadenw ka dimi kun dɔ ɲini k'a dɔn u ka lafiya dɔ di jamanadenw ma u ka fɛn yira jamanadenw na mun b'u hakili sigi tile fila in kɔnɔna na an bɛ foli kɛ Keba énergie n kɔni nana sɔrɔ n ɲɛ bɛ min na u ye min fɔ a bɛ ka t'o sira fɛ hali o yɛrɛ u k'a lajɛ u ka dɔ fara a kan a kana dan sunkalo ma Keba énergie problème tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ne tɛ sɛgɛn ne tɛ ɲinɛ ne b'o de fɔ wariko de don ne filɛ nin ye k'an to Burkina Keba ne taali ni sisan cɛ ne ye min don Burkina ka effort de guerre la a bɛ bɛn 15,000 de ma n y'a jate 15,000 ne y'o don Burkina kun effort de guerre la 5% n ye baara minnu ni fɛn minnu kɛ n ye minnu san n yɛrɛ y'a sɛbɛn don o don 15,000 tile 8 kɔnɔna na nka anw fɛ yan o kuma fɔlɔ kɛra mankan ye halisa a ma se ka sigi sen kelen kan aw ko k'aw ka kuran sɔrɔ aw ka ji sɔrɔ aw ka kɛnɛya sɔrɔ waati minnu kɛra olu fɛn minnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ n'a kun sigilen ni jamana bɛ baara kɛ n'a ye mɔgɔw ma sɔn k'a kɛ tilennenya ni laadiriya kan o tiɲɛna sisan ko k'o tile ko ayi k'a ti bɔ olu kun dɔw ko ten ayiwa ɲɛmaaw a ye fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ kelen kɔni bɛ yen a y'o falen dɛ o y'aw ka kunnafoni dicogo ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ a y'aw ka kunnafoni dicogo falen kunnafoni dicogo a y'a falen wa a ka jija fana nin waati in kɔnɔna na ni maa ko a bɛ bɔ yan ka taa Mali tɔgɔla ko o ko la a y'a ɲɛɲini k'a dɔn yan'a ka taa a kuma suli
a ko dɔw a ka gɛlɛ kojugu minnu kɔni bɛ taa kɔkɔrɔ dumadɔni ka k'u ye sen bɛ gouvernement a k'o k'u ye u ka se ka taa u ye cogo ka ɲɛ n'o tɛ an ye min ye Wagadugu a ka gɛlɛ dɛ. Nin ye cadeau kɛnɛ ye ka bɔ Burkina ka na min ye Iritamba Jean Emmanuel ye k'a fo Air Burkina mɔgɔw keba k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn Frank So taa se Sanogo ma ale ni Azakaria Traoré n'ale ye PDG an tɛ ɲinɛ an ka dumuni tobilaw kɔ keba bɛ se tobili la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn maliyɛnw don Baro n'a ka maaw Nasu a taa se Kumba Keita ma ani Nafi k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Rosaline ale kɔni tun b'an ka so jɔsi su ni tile primatire fana chauffeur kɛ mun kun bilara an ka bolo kan k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Jean Kani Maya Simplice ale tun y'an ka finikola ye an b'a fana fo Kani Baara a k'an bɛn. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn wolomasiri tabaw olu ka baara hukumu kɔnɔna na Bamanci wale ni ɲugawale kɛba maa 20 kɔ u y'olu de fa Masina Ɲimi Namanakaw fɛ yen ale ni wulikajɔ min b'u bolo bi Segu n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye nin baaraba ninnu ye dugujukɔrɔmugu olu tiɲɛni ka taa se minɛnw minɛli ma min ye baganw ye moto jenini den dugujukɔrɔmugu bɛ dilan ni mugu minnu ye k'olu caman bɔ Jadimɔgɔ ni Bamanci wale kɛba ɲɛmaa belebeleba ninnu k'olu fana caman bɔ baara la ninnu de kɛra armée ale ka dɔgɔkun tɛmɛnen baarabaw ye Segu marabolo kɔnɔna na baaraba minnu bɛna to sen na yaasa basigi ni lafiya maaw n'u bolo minɛnw olu bɛ se ka lakana cogo min an na tila ka na an da don a la sabula Keba Sangare ale bɛ munumunu salo la kɛlɛdagaw la o waati kelen na sa sira min bɛ Sandia Kani ka taa se Bankasima funaɲɛni 3 olu bɔnɛna o ni na o kun taara bin ɲini na Bamanci wale ɲugawale kɛba dɔ kɔni ye mugu ci olu la dɛ marsikalo tile fɔlɔ nɛgɛ kaɲɛ 9 Kani bɔnsɔnkaw olu fɛ yen min ye Bankasima marabolo la sa a yera sa k'a fɔ Baɲangara mara yɛrɛ kɔnɔna na nin ko in kɔni kɛra nin denmisɛnnin 3 nin kɔni tun bɛ yen sa u ka faliwotoro u y'o jeni duguladen dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko maa ninnu kɔni k'u ye 5 don fiɲɛ na waleya cɛjugu ale kɛlen kɔfɛ Sijo Tamani y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ ka fan tuma min na armée ale fana ye yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen larawulili daminɛ larawulili senfɛ sa u tɛgɛ sira ka da maa dɔw kan dɔw kɔni bɛ u y'olu bunte ni marifa ye ka taa olu bila su bila yɔrɔ la min ye armée ye a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na baara minnu tun bɛ yen sa n'o y'u ka larawulili ye u y'a kurakuraya yaasa dugudenw bɛ se cogo min na k'u ka baara kɛ ni maa ninnu bɔnɛnenw ni na o kɔfɛ Ɲorodi Sahɛlikaw fɛ yen sefa wari miliyɔn 7 min ye ɲɔ ye malo sukaro ani tulubu dɔn k'o di guwa 600 ma guwa 600 minnu ni se tɛ olu ye bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na ka kɛ ni sunkalo ye nin waleya in bɔra min ye baɲumankɛtɔn min tɔgɔ ye ko Zakati ni ale bɛ bɔ États-Unis kaw fɛ yen y'a yira sa k'a fɔ ko nin ballon d'or bɛɛ lajɛlen kɛra marsikalo tile fɔlɔ min ye Ɲorodi Sahel gouverneur ye ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan o hukumu kelen kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Kayi sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu fatura k'u musow to min ye Kayi kan kɔnɔna na kan min tɔgɔ dalen don Mamadu Lamini Dramé la a yera sa k'a fɔ ko février kalo in kɔnɔna na sa donbolo in kɛra min ye maliyɛn dɔ fɛ a yera ko min ye nin ko in ye a fana bɛ tali kɛ sunkalo ale hukumu kɔnɔna na finidonna minnu binna sa olu furumusow u bɛ se cogo min na ka sunkalo tɛmɛ lafiya ani basigi kɔnɔna na maa mafalen caman tun bɛ olu taara kɛnɛ kan sunkalo solidarité ko nin kɔni waleya in fora kosɛbɛ maa min y'a di a ko ko ale tɔgɔ kana fɔ Keba FESPA ko an y'o minɛ sani Mali ale nana an b'a yira o la sa Keba k'a fɔ ko FESPA ko kabini a sigira sen kan san 1999 san jabɔla farafina kɔnɔna na wane u bɛ taa jɔnjɔn min nɔfɛ o tɔgɔ ye ko étalon ɲɛnɛnga tɔgɔla wala
ale la sa an bɛ se k'a fɔ bi burkinakaw olu fana ye 3 sɔrɔ koyi Idrissa Ouedraogo ale de burkina ka jɔnjɔn fɔlɔ sɔrɔ san 1991 o y'ale ka ja fɔlɔ ye o yɛrɛ kɛra burkina fana ka étalon d'or fɔlɔ sɔrɔli ye a ka ja min tun bɛ sen na o waati o tɔgɔ ye ko Tilayi o kɔfɛ sa ale balimakɛ wɛrɛ bɛ yen n'o ye Gaston Kabore ye san 1997 ale fana ye ja in sɔrɔ ko ni Bumyami ye Bumyami o bɛ tali kɛ laadala kow la o bɛɛ kɔfɛ ɲina Sotigi Kuyate denkɛ Dani Kuyate san 1999 ale min ka siya n'o ma se ka jɔnjɔn in sɔrɔ keba ɲina n kɛra ka san ye koyi ja in a tɔgɔ ye ko Katanga Gɔsɔnw ka dɔn keba Gɔsɔnw ka dɔn a ko bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ fanga kɔnɔna ni fanga mamu na min ye jamanakuntigi dɔ ye ale de kɔni filɛ nin sa k'a ka kɛlɛbolokuntigi k'o fa koyi ko sabula a muso k'a ma ko o bɛ nin ye o bɛ tugudugumani bɛnbɛnmiya la ale ye juguya la koyi a y'o fa keba a ye min kɛ kɛlɛkuntigi ye o bɛ taa maa dɔ de fɛ yen n'o ye filɛlikɛla dɔ ye filɛlikɛla ye ale bɛ Gɔsɔnw de bila sa ka dɔn kɛ Gɔsɔnw bɛ ɲɔgɔn kin fo ka taa to kelen ye u k'a ma ko yalama a bɛ fanga de fɛ wa u b'a fɛ ka kɛ Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa de ye jamana kɔnɔ a ko k'a bɛ fɛ ka kɛ Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa ye u ko ko fanga kasa b'a fɛ dɛ o de ye Katanga ye o de tɔgɔ ye ko Katanga ale bɛ tila ka masakɛ yɛrɛ fa kan o sigiyɔrɔ ta sabula ale fana muso fana b'a fɔ a ɲɛna e bɛ k'i sigi foyi tɛ ka sari la tuguni i dɛnnen n'o kɛrɛfɛ keba muso ala k'an bɛɛ sɔn muso ɲuman na Katanga ja in bɛ tali kɛ na nka u y'a kɛ finman de ye olu t'a kɛ noir blanc de ye u ka Burkina jabɔla fɛn fɛn bɛ yen n'u ka ɲɔgɔlɔnbɔla fɛn fɛn bɛ yen n'o ye belebele ye a bɛɛ lajɛlen bɛ ja in kɔnɔ wa u y'a bɛɛ kɛ mɔsikan na a kɔni sɛbɛnni kɛlen don tubabukan na nka a bɛɛ bɛ mɔsikan na min ye Dani yɛrɛ ye a ko ja in dilanli gɛlɛyara a bolo kosɛbɛ parce que ale yɛrɛ tun bɛ ka yɔrɔ minnu ɲini a tun bɛ fɛ ja in ka taa ta yɔrɔ min gɛlɛya bɛ yen yɔrɔ la a kɛlen ka jɔnjɔn sɔrɔ a ko k'a bɛ taasi bila fɔlɔ ɲɛsin maa min ma k'o ye Sulemani Sise ye k'ale sen dalen don Sulemani Sise sendayɔrɔ la o bɛ ja baara kɛ cogo min k'o y'ale ka miirinaw ye cɛba n'i y'a ka ja lajɛ i b'a ye tiɲɛna k'a fɔ Sulemani Sise bɛ maakɔrɔ fɛn minnu ta ani an ka seko ni dɔnko minnu ta i b'olu caman ye a ka ja in kɔnɔna na Dani ale kɔni ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka Yenenga tɔgɔla walan sɔrɔ nka kɛbaa muɲu na dɛ a nana ka film fɔlɔ ala b'a ka hakɛ to o tɔgɔ ye ko Bilakoro o ma ɲɛ sɔrɔ o kɔfɛ a nana ni siya ye o ma ɲɛ sɔrɔ san 24 kɛba a y'o de kɛ k'i sigi ka alamakɔnɔ kɛ ka na ni Katanga ye o de kɛra Katanga ye sa nin ye Burkina ye nin ye ale ka étalon ni Yenenga sabanan ye Gaston Kabore ni Idrissa Ouedraogo tɛmɛnen Mali fana sababa an fana bolo han kɛba Sulemani Sise y'a datigɛ kabini san 1989 san ka tila ka na tuguni ka jɔnjɔn wɛrɛ sɔrɔ o kɔfɛ tuguni fiɲɛ ani baara Cheikh Umar Sissoco san 1995 ale y'a sɔrɔ ni Gima le Tyran ye i b'a dɔn k'a fɔ jabɔlaw la Burkinakaw fɛ yen a b'a fɔ ma ko Laji a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de Rasmani Ouedraogo ye nin ye ale fana ka étalon sabanan ye sabula étalon tɔ minnu tɛmɛna Gaston ni Idrissa Ouedraogo ta a joué la wa nin fana na n'o ye Dani ta a joué la i b'a dɔn ɲɔgɔnna min b'an fɛ yen o ye Balamusa ye ala ka hinɛ a la Balamusa fana joué Sulemani Sise ka étalon 2 la ka joué Cheikh Umar Sissoco ta la donc an b'a yira maaw la k'a fɔ fɔlɔ n'a tun fɔra ko Mali Burkina kɛba maaw tun bɛ siran dɛ an k'an jija musaka dɔ de bɛ yen i bɛ ka tile la a fɔra ko sefa wari miliyari 6 ko k'o di jabɔlaw o ka kɛ ka jabɔlaw dɛmɛ kɛba jɛkulu min sigilen don o jabɔ baara kama olu bɛ k'u ka sara dɔrɔn de ta nka musaka in a ko fɔra ko san fila miliyari 2 bɛ d'u ma o ka se ka ja dilan nka halisa u ma dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen sɔrɔ donc an ka jabɔla minnu taara denmisɛnninw bɛɛ k'a faamu k'a fɔ u yɛrɛ de y'u ka wari bɔ k'u ka jaw dilan kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw don wa juru b'a dɔw la bi sabula u kun taara u ma fɛn sɔrɔ nka keba an tɛgɛlankolon ma na dɛ an tɛgɛlankolon ma na Fuseni Mayiga ale ka ja min bɛ yen n'an ko ma ko Fatɔw n'o bɛ tali kɛ Mali seko ni dɔnko o ɲɛfɔli kan Fuseni ale ye UEMOA tɔgɔla fɛn sɔrɔ koyi long métrage min bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma sa ko Fatɔw ale ka documentaire o kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye o la o jɔnjɔn o taara ka di ale ma Burkinakaw fɛ yen Fuseni kɛrɛfɛ
Boubacar Gakou ale fana ye jɔnjɔn sɔrɔ Fuseni ka musaka o ye sefa wari miliyɔn 6 ye min ye Gakou o ye malien ye ale fana ye Burkinakaw ka furancɛla fanga CNT o ka jɔnjɔn ale y'o sɔrɔ o ye sefa wari miliyɔn 7 ye Keba donc ni wari ninnu an ye ninnu de sɔrɔ Mahmud Dafeko ko k'u fo Fatumata Kulibali FC médaille dira ale ma médaille dira Fuseni fana ma kɛnɛ kan ye min ye Burkinakaw ye u ye médaille di maa 12 ma minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ Keba ɲa yirila k'a fɔ n ko min ye kɛnɛ kan ye ɲɔgɔndan wɛrɛ tun bɛ yen o ye tobili ɲɔgɔndan ye i b'a ja bila a la sabula tobili ɲɔgɔndan in ale daminɛna février kalo tile 25 ka taa kuncɛ février kalo tile 28 nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra CEDEAO ale kɔnɔna na baara dayɛlɛ don sa Burkinakaw ka ministre bɛ seko ni dɔnko kunna ale tun bɛ yen nka baara in kɛkun ye mun ye o ye sa basigi ni lafiya ale ni bɛn ni kelenya gwadomuso Mali Burkina Niger Chad tun b'a la nka Chad ma se ka don ɲɔgɔndan in na sabula olu ma labɛn kɛ ka na Keba yera k'a fɔ sa ko min ye baara in ye a kɛkun ye seko ni dɔnko an ka tabiyaw n'an ka taabolow ka se ka olu yira dumuniko ta nasira fɛ jɔnjɔn ye yaasa ka se ka ko sigi sen kan sa o kun ye dumuni togoya 5 de sigi sen kan a b'a fɔ min ma ko entrée yanni ka dumuni kɛ min bɛ d'i ma dumuni girima ale ni boisson ani n'i tilara dumuni na i bɛ min dɔn a b'a fɔ ma ko dessert wa dessert de o kun b'a la a laban tun ye min ye o tun ye prix belebeleba ye a bɛ fɔ o prix de ma sa ko kit avion dumuni min bɛ dilan ka bila avion kɔnɔ wa Keba prix 5 in na Niger taara ni 3 ye Mali ye 1 ta Burkina ye 1 ta nka an ka nisɔndiyayɔrɔ kɛra min y'a la c'est que Umu ale n'a ka mɔgɔ minnu taara u y'u cɛsiri u yɛrɛ ye de u tun kan ka dɛmɛ fɛn fɛn sɔrɔ hali u tun kan ka taa ni minɛn minnu ye o si ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ jiri min ye baara kɛ mɔgɔ 7 don a ɲɛmaaya tun bɛ Tchadikaw bolo Malien tun b'a la Burkina tun b'a la Niger tun b'a la Ghana fana tun bɛ yen min ye dumuni girimanw dilanni na an balimamuso n'o ye Kajatu Traoré ale ye juga malolama dilan ale kɔni ye jɔnjɔn 2nan sɔrɔ a ka priko la o fana kɔfɛ sa yan'o fana cɛ an balimamuso wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye o tun bɛ catégorie entrée la n'o ye Madina Sali ye ale fana kɛra 2nan ye Burkina kɔfɛ min ye fɔlɔ ye sa o ye Souan Tera ye ale ye sɛbɛji de dilan Keba nka fila caman bɛ yen ko k'u ka kuma tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye ko bɔbɔmuso ma sɛbɛji dilan k'u ka tiɲɛ fɔ fila dɔ yɛrɛ bɛ yen olu ko fo ka sɛbɛji in yira olu la de nka an bɛ musow fo min ye vieille marmite Umu Traoré ale de ye nin kɛ nin ye jɔnjɔn fɔlɔ ditɔ ye Nizɛrikaw ma a bɛ fɔ o ma ko kit avion o ye dumuni bɛ bila ka bila avion kɔnɔ k'olu ladegew dilan yaasa mɔgɔ bɛ se k'a ye cogo min ye Nizɛrikaw ye Keba u ye dɔn kɛ yɛrɛ olu de tun ka ca ni bɛɛ ye Niger de ye prix bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sabula 5 la olu ye 3 sɔrɔ kit avion in fana Niger de y'o fana sɔrɔ mais Mali ambassade cilen dɔ tun bɛ Cissé ka taa se an ka seko ni dɔnko dɛmɛbaga jɛkulu dɔw fana tun bɛ yen Burkinakaw fana ka ministre so fana ka directeur de cabinet tun bɛ yen a kɔni kɛra dumuniko ye i b'a dɔn min kɛra tɛgɛrɛfɔ min filɛ nin ye kalo yelen de ye ta Niger de filɛ nin ye tɛgɛrɛfɔ la ta ko kalo yera u ye suguri dilanni daminɛ ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye min ye Umu ye a ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ ma maa ye u dɛmɛ nin ko in na u ka se ka kɛnɛ sɔrɔ a yɛrɛ ko fana n'Ala sɔnna a ma u sigilen ka bɔ nin na u bɛna conférence de presse belebeleba kɛ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye bɔbɔmuso ka sɛbɛji Keba a ye dɔ di han a ye dɔ di komi filaw ko k'a ko tiɲɛ f'olu ye ne y'a sɛbɛn ka page kan n ko bɔbɔmuso ye sɛbɛji dilan ko ne tɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna ko ne ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw n ko n ko ni min don kɔni a kɔni y'a dilan ka ban soit an b'a fana fo o kɛnɛ kelen kan yen tuguni Burkinakaw fɛ yen Air Burkina ale ka gafe min bɛ bila a ka avion kɔnɔ Keba ale fana y'o yira maaw la ye i b'a dɔn k'a fɔ ko Air Burkina ale kurakurayala sisan nin waati in na baara taabolo yɛlɛmana nere kɔrɔ de ko cɛɲa Keba cɛɲa in ale gafe bɔli kɛnɛ kan sa a kɛra dunanjigi so dɔ la Burkinakaw olu fɛ yen min ye juma tɛmɛnen baara in sa yaasa ka se ka a nun don Air Burkina PDG directeur ba yɛrɛ n'o o ye Azakaria Traoré
ale maaw bisimila ka foli ta ka ɲɛsin maaw ma a k'a ka kuma kɔnɔna na ko u ye nin gafe in dilan sabula pankuru o pankuru kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ gafe bɛ yen min bɛ fɛnw ɲɛfɔ mɔgɔw ye tiɲɛ don gafe ninnu kɔnɔna na feereli bɛ kɛ nka Air Burkina taabolo a n'a ka tabiya cɛɲa kura min ni manja min bɛ yen ni Air Burkina bɛ na o baara kɛ a y'o fana ɲɛfɔ ale tilalen kɔfɛ sa a ka kuma bɛɛ lajɛlen na tuma min a ye bonni ni bonyamasegin kɛ a ka baarakɛlaw ye ka waleɲuman dɔn kɛ kapitɛni Ibrahima Traoré ko bi n'i y'a ye u bɛ ka ninkura fiyɛ Air Burkina na ko o don Frank So ale ye kuma ta So ale de directeur marketing ye ani communication kɛba Air Burkina kɔnɔna na nin ɲini ka nin dɔn dɛ n bɛna taa sɛbɛji dɔ d'a ma muso ka sɛbɛji dɔ d'a ma fulakɛ ma ko ni ye livre in ta k'a lajɛ tiɲɛ don mɔgɔw bɛ minɛn minnu san avion kɔnɔ olu bɛ a la nka min kɛrɛnkɛrɛnnen don Air Burkina bɛ taa dugu o dugu la hôtel minnu bɛ o dugu kɔnɔ dumunikɛyɔrɔ minnu bɛ yen ɲɛnajɛkɛyɔrɔ minnu bɛ yen i b'o bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ o fana tɛmɛnen kɔfɛ fana maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ k'u ka minɛnw ka ye u ka fɛnw ka ye i bɛ se k'a don livre in kɔnɔna na sabula maa minnu bɛ pankuru ta u bɛ se k'i ka kibaruyaw dɔn u ko ko ni kɔni tun bɛ yen kɔrɔlen nka olu nana ta sa k'a kurakuraya ka baara k'a kɔnɔ u bɛna n'a kɛ kalo fila u bɛ dɔ bɔ ni nin kɔni ye nin kalo ye ni kalo kura nata ta ye u bɛ dɔ bɔ min ye So ye a kɔni ye foli kɛ sabula nin kɛnɛ fana ka kɛba kalo yira k'an to yen fana kalo yira k'an to yen olu fana ye suguri labɛn ka maaw bɛɛ lajɛlen fo u ni dɛmɛbaga bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye CSK ye CSK ale de b'u dɛmɛ kosɛbɛ pour que ka se ka livre in bɔ Burkina bɛ an b'u fo kuma tɛ nin kɛnɛ in kan ye Air Burkina mɔgɔw tiɲɛ na u tɛgɛ fa k'a to maa minnu nana donbolo kɛr'u ye k'u la nisɔndiya fugulaw ni u ka minɛn wɛrɛw ani u ka baara kɛcogo k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Sano ale ye chef d'escale Bamakɔ ye an b'a fana fo ka baarakɛla fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kan k'u bɛɛ fo min ye balanifɔla n'o ye Danbelekɛ ye ale fana ye bila filani dɛbɛ la ni balani ye yen kosɛbɛ kɛnɛ a jara an b'a fɔ san ko Burkinakaw k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ce u ni baraji baara kɛcogo ɲuman na yaasa cogoya min na maa bɛ se ka faamuyali kɛ Air Burkina ale kurakurayali min na nere a gafe kelen bɛ an yɛrɛ bolo ya kɛba n'Ala sɔnna a ma an na tila k'a yira maaw la u ka se ka faamuyali kɛ a ko kɔnɔna na Conseil des ministres n'an seginna ka na Mali la ale ye Faleya commune ci o cilen kɔfɛ sa maaw kɔni tun tora yɔliyɔli la u t'a dɔn u bɛ baara kɛ cogo min ko yanni délégation spéciale ka sigi kɛba min ye Alhaji Keyita ye n'ale Faleya sifin denmisɛnninw minnu wulilen don ka wulikajɔ kɛ ko Faleya ka yiriwa ko ale ka tɛmɛ ni baaraw ye fɔlɔ yanni délégation spéciale ka sigi Alhaji Keyita sifin min don a ka wulikajɔ barika ka bon Faleya bɛ se ka yiriwa cogo min baara bɛ se ka kɛ Faleya kɔnɔna na cogo min na min ye mairie kɔnɔna ye a yɛrɛ b'a dɔn kosɛbɛ wa maa min don a jɔyɔrɔ ka bon Faleya ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen na baara belebeleba minnu bɛ yen ani hakilina min bɛ yen n'o kan ka kɛ dugudenw tɔgɔ la k'a bɛna taa n'o ye yanni ɲɛmaa kura ka sigi an fana bɛ Alhaji Keyita fo yan kosɛbɛ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la ka Faleya yɛrɛ dɔn ka Faleya sigi sen kan an b'a fɔ o baara kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa Mayinakaw fɛ yen olu ka second sigili kɔnɔna na san Dulati tun bɛ yen Dulati min tun bɛ tali kɛ Mayina kalansow ni ɲɔgɔn cɛ jɔnjɔn kɔni kɛnɛ ka sa a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye Mayina second sigili A ye ale kɔni ye se sɔrɔ second sigili B kan ko 2 ani fu attestation olu dira donbolo kɛra sa maa min ka jeliw dasita cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye donbolo kɛra o ye baara in bɛɛ lajɛlen mairilakaw olu tun b'a kɛnɛ kan u ka préfet ani ni u ka académie Kayi académie directeur ɲɛmaa o fana ka maaw tun bɛ yen bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko nin farikolo ɲɛnajɛ in fisara kosɛbɛ denmisɛnninw ko a ka fisa u ma kosɛbɛ keba Kucalakaw fɛ yen ko vérificateur sɔminen don dɛ $115,000 ko de kɔni majɛ bɛ bibi na Kucala mairie kɔnɔna na min ye vérificateur ye ale ka sɛbɛn min kɔni bɔra sa o y'o yira nin ye ko ye dɛ nka wari a ko a kɛra waati min na n'o ye $114,000 n'a kunkanfɛn ye san 2021 kana se san 2024 ma mairie la minnu tun bɛ mairie kɔnɔ vérificateur ka sɛbɛn na ko k'a kɛra olu tile de la n'an bɔra yen CNT ale ni charte nationale maaw tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ keba kɛnɛ kan ye CNT a maaw ko olu ye laɲini kelen de kɛ charte min filɛ nin ye ko ni bɛn kɛra a kan ko ka taga n'a ye kalata la n'a bɛ fɔ o ma ko référendum nka kebaw kɔfɛ kuma caman de fɔra ko CNT mɔgɔw y'o laɲini o kumaw bɛ tali kɛ mun na maa minnu bɛ yen bi ko n'olu minɛlen don ko ka olu bila parti politique ko ka musaka di olu ma ko ka musaka dɔ di olu ma min ye bɔlɔlɔ sira fɛ fana
mamu nume ko nulu be dugu ko ka kanabla fana ke sente a ɲɛmaw u ko k'olu kɔni ma foyi faamu waliya minnu filɛ nin n'o taara ka da olu la o t'olu kumakan ye olu ye kuma minnu fɔ o bugunatigɛ bɛ premier ministre kɔrɔ bolo nka ni maaw ye ko ta ka t'u maa mun k'u dilan ka k'u hakilina ye o ti sente ka kumakan ye sente ye kumakan kelen min fɔ n'o ye laɲini ye o ye k'a fɔ ni sɛbɛn in kɔni sigira sen kan a ka kɛ charte ye charte a ka taa kalata n'o ye référendum a ka bila o la nka fɛn tɔ fɛn fɛn bɛ ka fɔ sa ko olu y'o fɔ olu m'o fɔ dɛ jamanadenw ka tɔnjɛkulu parti politique olu ye kuma min fɔ premier ministre kɔrɔ tun bɛ ka segin o de kan k'o lakali maaw y'o de ta keba k'o dilan k'o mamu k'o ɲɛ kosɛbɛ k'o fugula ta ka to mun bɛ bi min tɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ hali ka kuma u b'a kala kun ka cogo min ka d'u ye k'a dilan k'a don a la a bɛ fɛn dɔ i da i ma min fɔ o de la mɔgɔw kan k'u hakili t'u yɛrɛ ka fɔtaw n'u ka kɛtaw la donc CNT u ko k'u ma min fɔ k'u ka n'o nkalon ta ka d'u la min ye laɲini fana ye ka kɛɲɛ ni kunnafonidilaw ka musaka ko ye ka kɛɲɛ ni aki ka ko ye u ko k'olu m'o fana fɔ o ye presse mɔgɔw de y'o laɲini kɛ CNT ɲɛmaaw kɔni ko sa ko olu kumakanw bɛ yen a fa sirilen b'u bolo a kɛra kɛnɛ min kan o bɛ yen nka fɛn o fɛn fɔra sa ko olu y'o fɔ olu b'o tigiw kɔni ka ko to yen ten nka n'ala sɔnna a ma min ye CNT yɛrɛ ye a yɛrɛ na kibaruya di kɛ ka walawalali kɛ ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamu cogo min nka video min kɔni bɛ ka fɔ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko olu kumakan ye ni miniti 18 premier ministre kɔrɔ bɛ ka kuma na Usmane Yusufu Mayiga ko maa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakilina kɔni fɔ o kan nka o t'olu kumakan ye bi o t'u kumakan ye sini Segu Banangɔrɔ kan kɔnɔna na keba polisiw olu tun bɛ kalan dɔ la a bɛ fɔ ma ko siya o baaraw bɛɛ lajɛlen banna polisi directeur ba no o ye contrôleur général de police Yusuf Kone an ka petipetini ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye an yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye colonel Sidi Lamine Traoré ye ezo directeur ale fana tun bɛ yen Segu gouverneur kura n'o ye Sulemani Traoré ye Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaabaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan polisi directeur a ye nafa yira baara min bɛ bi ni polisilaka minnu filɛ nin n'olu tilara nin kalan in na n'u kan ka se k'a sɔrɔ a y'a yirula sa k'a fɔ ko u kɔni k'u cɛsiri k'u jija nin ye u donnen ye kulu de kɔnɔna na bi kulu min bɛ cɛsiri ni timinandiya fɔ don o don u ka lafaamuyali an'u ye kalan min sɔrɔ u ka se ka kɛ ka magoɲɛ kɛ magoɲɛ min bɛ jaabi teliman di a ko wa fana ko k'a daminɛ bi la polisi denmisɛnnin minnu filɛ nin ye u k'a bila u kunna ko bɛn ni kelenya u kan ka o de baaraw kɛ basigi ale ni maaw n'u bolominɛw lakalani k'o baaraw kɛ ko diplôme min dilen filɛ nin ma nin ye o tɛ da ka sunɔgɔ ɲɛ tuguni koyi baara kɛcogo ɲuman faso kanuni min ye ka miirinabaw ta ka se ka jamana yɛrɛ la wasa ko o de diplôme filɛ u bolo nin ye ko ni maa min b'a ɲɛna k'a fɔ dɔrɔn k'i ye se sɔrɔ ko i ye diplôme sɔrɔ ka ban k'i lafiyara ko ayi dɛ ko sisan ne kɔni ko baara bɛna daminɛ kɛnɛ in kan ye sa diplôme dira ka défilé kɛ o kɔfɛ sa polisi directeur ba ale ni Segu gouverneur kura olu kɔni fana ye ɲɔgɔn ye u ye hakilina falen kɛ polisi directeur yana ka bɔ yen fana ka se Bamakɔ kɔnɔna na keba a segitɔ a y'i jɔ fanakaw fɛ yen k'olu fana ka kumaɲɔgɔnya n'u kɛ n'olu ye baara mun kalifalen n'u la Segu yɛrɛ fana kɔnɔna na sa u ka premier arrondissement de arrondissement a taara ɲɛda olu polisisow bɛɛ lajɛlen kan k'a ɲini ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ ani fanakaw fɛ yen u k'u cɛsiri baara la hali bi ka dɔ fara u ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ kan Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaadanga n'o ye Keba Sangare ye kɛnparana tɛmɛnen kɔfɛ san ani tomiya ale y'i kunda Baɲangara kɔnɔna kan jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ni wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen b'u bolo n'o ye jama jɛko ye jama jɛko a taara o baara kɛcogo lajɛ Baɲangarakaw fɛ yen min ye Keba ye ani Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa minnu bɛ Baɲangara kɔnɔna na an'olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min i n'a fɔ a taara yɔrɔ minnu na san kɛnparana ani tomiya k'a ɲini surasi denmisɛnninw fɛ u ka dɔ fara timinandiya kan wulikajɔ ni cɛsiri banbanci wale ni juguwale kɛbaw bana t'u dogo wo kɔnɔ k'u ɲini k'u labɔ k'u ka kow bɛɛ lajɛlen ban Keba ko k'u jija u ka jɛ u ka bɛn Wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen ye kelen ye i ye garde ye o i ye polisi ye o i ye gendarme ye o i ye sapeur pompier o i ye eaux et forêt ye o k'a bɛɛ lajɛlen de kan ka jɛ ka baaraba kelen kɛ jamanadenw ka lafiya n'u ka basigi ni laɲini ko k'o de ɲini min ye colonel major Olivier Jassana ye Keba Baɲangara gouverneur t'ale sa wa a ye Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaadanga fo a ka nali la kɛnɛ kan bi ka n'i ɲɛda Baɲangara kan bamancawale juguwale kɛbaw ka kɛlɛli bɛ se ka kɛ cogo min ale ka nisɔndiya ye min ye ani ale bɛ min laɲini maaw n'u bolominɛw olu bɛ se ka lakana cogo min chef d'état major n'o ye Keba ye
ako ko o ye jamana kuntigi o ka kuntilenna ye koyi kuntilenna min kan ka lawaleya chef d'état-major général des armées fɛ n'o ye baro kɛlɛtigi ye ani ale yɛrɛ ko wa k'olu ka miirina ye kelen ye keba maaw n'u bolomina wa u k'o lakana bamanci wale ni wale keba bɛ yɔrɔ dɔ ko daga sunɔgɔ t'a la dɛ u ka wuli k'u jɔ ka t'o ɲini keba ko k'a b'a ɲini u fɛ bɛɛ ni kelenya u k'o sabati u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ miiriya ɲumanw k'olu ta yan'o nin bɛɛ lajɛlen sisan keba a kun taara min ye baɲangara dugulakaw fɛ yen min ye wɛlɛkɛmukaw a taara olu fɛ yen temelilakaw ani talilakaw ka taa olu bɛɛ lajɛlen fo k'a yirala sa k'a fɔ ko a nan'u ka bonya ɲini min ye keba ye ale ka tournée kɔni o kun cɛra ye an ka jamana baɲumankɛ waritigi dɔ kucalakaw fɛ yen keba ale fana ye bonyamasegi ale ye bonya ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma koyi baro kɛlɛtigi ale de y'u kunbɛn chef d'état-major min ye kilo bidɔn 40 ye ka taa se sugaro o bɔrɔ 20 ma malo bɔrɔ 30 a y'o ta ka t'o di armée ma ni février kalo tile 28 baro kɛlɛtigi ale y'u kunbɛn ye ale fana ye jɔnjɔnin dɔ d'u ma min ye armée ye ni nana fɛ yen o bonyamasegi jɔnjɔ a y'o di a y'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin cɛsiri ni wulikajɔ in na ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma min ye directeur adjoint de service social o tun b'a kɛnɛ kan Sulemani Sidibe o ko ko nin kɔni nin bonya in bɛ diya olu ye dɛ falatɔ ni yatimɛ mun bɛ olu bolo cɛsamuso minnu bɛ olu fana kana se ka dɔ sɔrɔ sunkalo kɔnɔna in na a ko k'a bɛ maa minnu nana ka na nin di k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye nin min kɛ ka nisɔndiya don sɔrɔsiw la nin ye ko ala k'a k'u ma hɛrɛ ye k'u b'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la an'u ka timinandiya la k'ala ka baara jiri Mali k'ala ka kelenya ani basigi ni lafiya sabati an ka jamana kɔnɔ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kɛba n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw la min ni nin si tɛ kelen sunkalo ala k'a timɛ ko ɲuman na musaka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o d'a ma